Système amnedo Mali Fesirege directrice ambiyegi ekenemika oye anga festival takotani konontona o bara ou de damne n'fleni abina damne sa bi fo kata kunche février kalo kile 25 akoere goloba watisa oye kalo kile 24 27 ani 24 palais de la culture la yeno fen chama bara chama bolo dalendo dem senu nga nyana jew simbala haklina fale umbala haklina fale na ke minga kosebe o bara de bara no e Bob Malika dong lido titire ko work an bela jelen ba do ka foko bamananga na era be foko bara de bi maanguna fa terminer seul le travail libère l'homme donc be welelelo kana manifestirege takotani konontona na anga bara o ke nyogon fe concert u be no zirinda u be ka demsenu jeu do be fana kado bi di demsenu ma stand be no anga farafina ladaw anga finu ana anga barake minun chama ulu fana bira mugola lajetaw be santaw fana be ma chama boto do kofe kana malikono nyin concertina Afrique fambe foka se ko jiko felama donc malien be welelendo ka fanga fara anka yala sa ni festival abidja togamina parce que on fait un de foko donc les mandi akoro de kadi. C'est pourquoi Ninanthem, ils ont préféré, ils ont voulu traduire les chansons Kakma ou Baye, le Mambo, voici qu'à femme. Parce que ni Miribi, ça dit problème fou était non. Mi ma fofolo. Problème fou était non. Mi ma fofolo. Mais frappi, mon te frappina. Mouye et Ouagito frappina. C'est à cause du reggae. À la fête de l'indépendance, Zimbabwe a arrêté à Manu. Madina Kambo, Taraju Zimbabwe. Héros. Et Rasta donc ils ont tué Lumumba, mais ils ne pourront pas tuer le Rastaman. Parce que le reggae, en fait, c'est la musique panafricaine. C'est la musique de l'éveil, c'est l'éveil spirituel des Africains. C'est l'éveil spirituel des Africains, c'est le groupe Steel Pulse qui chante que les Africains sont plus privilégiés que quiconque. Closer to God, we Africans. Est-ce que tu vois? Et nous sommes à l'heure de la fédération et de l'union de l'Afrique. Et donc ce moment est très pertinent. Hein? Ce moment est très pertinent. Africa Unite. Marley l'a chanté. Tous les règlements l'ont chanté. Mais les gars, quand on a fragnon, on a fragnon. Parce que nama fragnon, mi mamolo fudo quoi. Et fragile, je m'en vais à fragnon. Je vais à fragnon. Nanga me fragnon, ben à quoi donata borata. Nama fragnon à fudo. Oda tamero mina bi herede quoi. Gelabe me heredo. Yoni no bora. Eni gela bora ngono wari bena. Ni gela bora no bena. Okuma. Ke de ben fega fo quoi. Ni mo be sika bo, me mo ka sika kuma fam. Ka kanwere me ka kuma yele ma quoi. Ni kanwere me ede be bargaw. Il de la groupe. Demisonu be do. Badono. Kunu kono. Ka kunu tige dodo. Ka ta kalanga ka kala sigi. Musoro. Musoro. Musika kula. Ala de baro, ala de la kana. Donc Mali Fesirege fana ko amina batige Allah ya so bayni ha tige ne ko kosa ni to jina amina batige ka ta deme do ma ka yuna ko Mali Fesirege chew amuso rastaw ko an fana akili bugura ka nimo fana invité ka bewele ku ka do ko yodo fana be kono ko ya Mali kono ya ko il de jala ko o démission mo go be en bekken kana demena wa fa to mina nyina ta il faut salon antara donc orphelinat ambe demetri ambe do bini ambe do fay ambe do bay ala be saka kula ay bino ga doyi abi sini gela do fanama donc salon dimse minu be ni utu sum go rodo walma dese bulma mun taw dum di ka kalfa antara jono dondo ke ka deme du ka bordo ke uyi mina amina tani forme waray na démission chamambe akadu ye ka kalando so akadu ye ka ladam do so akadu ye ka klonga do so donc ni Mali Fesirege anko amenyo so fi le kalo clean one saba pare la bergera démission bina bo quartier chama kana fudo kana klonga ke en offre et continue ke ka kokoro ni funene ka zirinda wi ko akili kunu ka nyina ya tagasira yiraula ka masa ala ta funi ka dimsunu bilasira
hali ni a y'a sɔrɔ denmisɛnnin caman tɛ chance sɔrɔ ka nin ko modèle ɲɔgɔn sɔrɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ don o don donc Mali fɛ sirige ɲinan février kalo tile 23 palais la an fana bɛna nin kɛ kɛnɛ ye ka denmisɛnninw ka u ɲɛnajɛ baaraw bɛ ka daminɛ ziiri min ka da ɲɔgɔnbɔrɔw fana bɛna kɛnɛ kɔnɔ walasa denmisɛnninw ka se ka u ɲɛnajɛ donc o de y'a to ɲinan an bɛ fɛ ka espace dɔ réservé kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin denmisɛnninw ma donc an ka quartier minnu bɛ yen n'o ye Bangumu ye an kɔni Zimbabwekaw yɛrɛ nana mairie minnu bɛ baara bolo ni o ye Namibie olu fana nana kɛnɛ kan ni ne tun bɛ ne bolo tɔpiliɲɛ fila ka fɔ ye salamu alaikum